Primo posto, non torno nemmeno solo nel video. Non so. Allora, solo. Aku coba lah. Ibrahim, dia nana sudah. Dia nana selama ini sudah wala. Itu kan juga lah fans lagi nana. Semua dia mau sih. Wala basui dana. Basui dana. Iya deh. Mau dia nana sama gue. Iya, mau nana sama gue. Mau bagi dia. Macam mana nak bersama? Sama jaya. Aku bersama-sama. Awak. Ibarat mana? Ibarat apa itu yang? Ibarat apa? Don. Mayara pemana? Wale, ini nanti balik kemana? Wale itu tunang. Kau tunang atau apa? Awak bukan. Nebo, itu ada bintang. Antara putih lah. Antara bintang. Awak. Asuh yang baru deh. Awak ye. Aci paling rawat tapi putih lah. Awak. Kalau dalam sebelumnya. Awak nggak putih. Oh. Awak. Mau jalan? Awak. Dulu mau balsa. Aí, segundo ele, eu vou ficar um. Buzo, mama beki wuli. Oye, pero eso te la taza, no hubo, no como que te dices con sabón. Dan nila de wakati ni. Ayo kita. Ame mni mane wala la na fanyina. Ni kita itu. Sabla itu mana ni? Na fa ko mana to na. Ni ba fa. Wacha mana. Na mni la durale. E won ma do fo ni ko ma won fla ba ni. Na te ni ko na ni mu ngi no. Iga na la donia. Wacha. Kita. Baru tu. Nam, Buzo kwa kiasi kile mana makali na sasa. kwa mwe? Kila hapo ndo kali na. Ayi, kama mami akuma bana. Stephanie ya faamuya o. Aja y'a ka baara jugu kɛlenw n'a ka dabali jugu bɛɛ kɛ ka ne dɔgɔ kuma yɛlɛma sa. O tɛ? K'a bɔ ne dabolo ka pewu. Mo ni wale giro mo. E ka n woloden wele ko n k'a kɔnɔ dɔɔni. Barika dɛ. Ko n ka tɛ nin ko ladon. A to tan. Komi ne bɛ n sigi de k'a k'ale ta ye. Ne yɛrɛ bɛ taa ɲɛfɔ. Ne yɛrɛ bolo ŋo ne ye fura bila segi kɔnɔna la mais n yɛrɛ ni segi in bɛɛ foyi ka dɛsɛ ma fura ye mais komi a ko bɛ tan wa a kɔni ka di ne ye ka wele an ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔso la taga kuma ka kuma. Ko ɲana kun bɛ wele. A ka di ne ka taa mɔgɔ wele la. Ni tilal'o la an ka dɔgɔtɔrɔso la. Foyi ye problème foyi t'a la. Ne ka to dɔn. Bozo ne ka ciden ma se ma ye. Awɔ n y'a mɛn ko n bɛ na le sisan ni yɛrɛ nafa la. E bi y'a to ne ye e wele. Ni e tɛ jigin ka na ne lamɛn. Ne bɛ yɛlɛ ka t'i nɔfɛ Bozo. N taatɔla de kun bɛ e nɔfɛ tan. Sisan mun bɛ na. Bozo. Ni wele juguman tɛ. Wa ale kuma diya yɛrɛ fana tɛ. Bozo. N b'a fɛ i k'a ja furu sa. Wo, ne b'a fɛ i ka aja furu sa. Ne m'o faamuya.
Bozo. E ne ka kuma faamuya ka tɛmɛ bɛɛ kan. Wa I y'a mɛn pɛrɛ I b'a dɔn fana tigitigi cɔ ne bɛ ka fɛn min fɛ. A ma diya I ɲɛkun ye o kama I m'a mɛn. Nka n bɛ segin a kan. Bozo. N ko n b'a fɛ I ka Aja furu sa. I k'a labila. Parce que maman, il y a ma femme. Anto maintenant j'ai dit que c'est la mine, ma femme. I bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la I tɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Aja sara a balola ani fɛn foyi tɛ kelen ne bolo a ka foyi tɛ se ne ma e kɔni ka taa ka na Aja tɛ to nin dun kɔnɔ yan ne ka tila ka to yan kɛcogo t'o la. Mariam, e ye jumɛn de faamuya nin ko in na de? Ko jumɛn? An burankɛ ka ko in kɛ. Bozo ne yɛrɛ tun bɛna kuma fɔ o. A na kɛ Aja bolo bɛ kisɛ kan dɛ. K'a to ni girigirana dɔ ka na cun an ka tan tɔ. Mariam, a bolo bɛ kisɛ kan o, a bolo tɛ kisɛ kan o. Ne kɔni b'a dɔn fura min fɛnɛ kɛra a kɔnɔ a bɛ mɛn o fɛnɛ ko da la dɛ. Wa sɔgɔmaden na mɛ ne bila fo siɲɛ 2 ko ne ka taa Bozo wele sanfɛ ka na. Ne bɛ ka taga Bozo wele hali ni Bozo m'a lajɛ ko adamaden bɛ ka kuma fɛ a ɲɛ bɛ Aja dɔrɔn de la. Siɲɛ 3nan de la mama yɛrɛ déplacé la ko a bɛ taa nɔfɛ sanfɛ ka na mama n'a bɛɛ la. A tɛ bolo bɛ kisɛ kan. I jɔ ne ka musaka dun ta ka sigi fɔlɔ ma. Problème t'a la. N tɛ n fa la ne fa ɲɛna ko ye Aja tɛ ne dɔn o de bɛ k'a bila n bɛɛ la. Ali, mama bɛ ɲini. K'a dun kɛra cogo di? Ni subagamuso bɛ fɛ k'an ka du ci. Jagoya tɛ mama ka wuli k'a jɔ a sen 2 kan. O ye subagamuso jumɛn ye? E bɛ se k'a fɔ k'e tɛ subagamuso dɔn yan dɛ. Subagamuso 2 bɛ du kɔnɔ yan Aja ko wa? I n'i ka muso kɛ. Nin kɔni e ta ye keleya de. N'i y'a mɛn i bɛ keleya Aja la tuguni dɛ. Bozo yɛrɛ nana ka ban. Fɔ mama ye ko n bɛ na. I teliya ka na mama bɛ k'i kɔnɔ. Bantle. Bantle. Madam, a dun kɛra cogo di? Mama ko ne ka nin wele i kana san san. O ka di. A bɛ sɔn ka kɛ Aja ko kɔni. A sera o ma yanni ka déplacé ka na an sɔrɔ bitigi la i tɛ n wele téléphone na dɔrɔn. U ka kɛlɛ tɛ ne kun na o. Basi t'a la a fɔ mama yɛrɛ ko n bɛna sisan. Awɔ. Musa, Ali, donc ne ye aw wele aw bɛ taa ka numéro bɛɛ composé k'o fara ɲɔgɔn kan k'aw k'o k'aw jɛ kɔnɔ k'aw lajɛ ka sɔrɔ ka na ne lamɛn o tɛ
Ni ki bila boro da ti ko na do. Ayo bɛ misi de la sisan ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la n'an m'a kun a bɛ kɛ baara ye dɛ. U fɛn min mana ta Dagani ani siri ani musomannin o de kɛlen don ka o kɛ k'o tigɛ. tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn e bɛ fɛ ka min fɔ anw ye. N b'a fɛ ka fɛn min f'i ɲɛna ko dɔ ye Bozo bɔra a da bolo kan pewu a yɛlɛma Bozo tɛ ne ka kuma mɛn foyi foyi. Ni ne kun ye Bozo wele fɔlɔ ani sentɛgɛ de kun nka bi ne bɛ mɔgɔ bila ka Bozo wele Bozo bɛ mun fɔ ko ne k'ale kɔnɔ fɔlɔ ko miniti damadɔ a bɛ deli k'o fɔ ne ma kɔrɔlen o ta ye ko Aja donna n'a hakili cɛ. E yɛrɛ kɔni o tɛ sa e yɛrɛ kɔni b'a dɔn Bozo kun tɛ yan a n'a muso famana a bɛ se ka fɔ o de sugu don Aja yɛrɛ kan e t'a lajɛ sisan o dɔrɔn de don. N tɛ manamanakan fɔ la dɛ ne ka sira bɛ Aja ka état la fɛn min bɛ Aja la o bɛ se ka fisaya ne ka weleli ye Bozo fɛ yan. O bɛ se ka fisaya ne ka weleli ye Bozo fɛ. Maso bɛɛ ma sa maso nin bɛɛ ma. N tɛ kelen f'i ɲɛna ne ma wele yan nafiki diɲɛ kama ko n'a sigiya ka bɛ Aja lafasa ne ye i tulo b'a la n bɛna o ci Bozo ma a bɛ taa fɔ ye ko ne ko a kana fɔ ko nin y'a bolola hɛrɛ ye k'a bɛ n'o di yan a kana kuma an fɛ hali n bɛ don da min fɛ n'i ye sɛgɛn ye a kana don fɛ a ka dakura bɔ a k'an fɛ ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen bɛ yen wa ko n yafara ma diɲɛ na yan lafa n yafara ma lahara. E delila sa e delila yɛrɛ ne an yɛrɛ bɛ taa kuma Bozo fɛ an bɛ kuma a fɛ an b'a lafaamuya. A ye wuli a ka taa n ka ci fɔ foyi tɛ ci de ma ni ci la a ye taa n ka ci fɔ. Aja bɛ se ka jaw ye ka tɛmɛ ne kan kɛcogo b'o la. Tatura sugu la. Awɔ, n bɛ ka taa sugu la. Ok, ne yɛrɛ n'i tatura baarayɔrɔ la. Ayiwa, n y'a faamuya. Ala ka bi diya. Amina yɛrɛ. Awɔ, k'an bɛn. An b'a kɛ. Awɔ. An sɔgɔma. Ali ma se yan nɔ wa? Ali ma se. Papa, an nɔ kun bɛ ɲɔgɔn. Mɔgɔ cɛ wuli ka lasigi ka kuma fɛ ko ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka Aja furu sa e dun tɛ Aja cɛ ye ne tɛ se ka kuma Aja cɛ lasi. Papa, e tɛ se ka kuma o la wa?
Sika kuma. Ko da ti mo yana mai. Aja kile ti mo yana mai. Ni ai ko do e ku yeke. Iba soro e carton ni. Ite shi bon tege kon. Mera. Todo kami. Kita kami nanda mereka nak kau bercakap. Papa. Kami nasi. Papa. Lasa. Tidak ada. Bebda putih dia kuno. Ana matla aku mana kau beli ke binatang. Atuh lah kasabe.